o bela jene folen do Mumini Coulibaly champion ka chinois kan kala bamanankan na n'a fɔra ɲɛna ka kan na a faamuyali bɛ nɔgɔya. Donc bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ mun ka gɛlɛn maliyɛn bolo ni fɛn bɛɛ ye. O ye jumɛn de ye? Du denw somɔgɔw o de ka gɛlɛn kosɛbɛ. O la an b'a daminɛ yɔrɔ jumɛn? An bɛ taa daminɛ fɔ mɔkɛ la, mɔkɛ mamuso. Minnu bɛ yen ko mamuso parce que n'i y'a mɛn dɔw ko minnu mamuso bɛ yen ko Ala k'a bɛɛ faga. Donc ne ta kɔni an b'o kuma kɛ kɔfɛ. An bɛna daminɛ mɔkɛ la. Mɔkɛ chinois kan na an b'a fɔ yɛyɛ, yɛyɛ, yɛyɛ. O de ye mɔkɛ chinois kan na. Donc kɔfɛ mamuso an b'a fɔ nanay, nanay. Donc facɛ a bɛɛ b'o place dɔn. Donc an b'a fɔ papa, papa, papa. Bamuso an b'a fɔ mama, mama, mama. O ye bamuso tɔgɔ ye. Kɔrɔkɛ an b'a fɔ gege, gege. Donc kɔrɔmuso an b'a fɔ jɛjɛ, jɛjɛ. Dɔgɔkɛ didi, didi. Dɔgɔmuso mɛmɛ, mɛmɛ. O ye dɔgɔmuso de. Donc i yɛrɛ an y'o kalan an ka walanda tɛmɛnen na an b'a fɔ wɔ, ne, wɔ. Donc n'i b'a fɔ ne mamuso ou bien ne mɔkɛ, b'a fɔ wɔ yɛyɛ, wɔ yɛyɛ. O ye ne mɔkɛ, ne mɔkɛ wɔ yɛyɛ. O b'a fɔ ne mamuso wɔ nanay, wɔ nanay. N'i b'a fɔ ne fakɛ, b'a fɔ wɔ baba, wɔ baba, wɔ baba. Ne bamuso wɔ mama, wɔ mama. Donc n kɔrɔkɛ wɔ gege, wɔ gege. N kɔrɔmuso wɔ jɛjɛ, wɔ jɛjɛ. Donc dɔgɔkɛ wɔ didi, wɔ didi. Donc dɔgɔmuso wɔ mɛmɛ, wɔ mɛmɛ. Donc ninnu ye du kɔnɔmɔgɔw de ye. Donc faamuya an bɛ sɛbɛnni minnu bila ɲɛfɛ n'o ye ninnu tɔgɔw ye ka daminɛ mamuso la ka na bila fɔ dɔgɔnin na i bɛ a sɛbɛn, i bɛ a ci an ma. I bɛ se k'a ci sira jumɛn? I b'a ci WhatsApp sira fɛ. I b'a ci numéro mun filɛ n'i ye nin numéro ajouter WhatsApp sanfɛ i bɛ se ka a bɛ ladon groupe kɔnɔna na n'i ka sɛbɛnni kɛ i b'a ci an ma. O kɔfɛ n'i ye YouTube sanfɛ i bɛ se ka Mumini champion Coulibaly i bɛ abonné o page la. Facebook fɛnɛ sanfɛ Mumini Coulibaly champion, Mumini champion Coulibaly i bɛ se ka a fɛnɛ ci an ma Messenger sanfɛ. Aw bɛɛ lajɛlen folen de don. A bɛ se ka video fɛnɛ lase mɔgɔ wɛrɛw ma, a bɛ video cari a b'a partager mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ka se ka nafa sɔrɔ. An bɛ chinois kan kalan an ka faso kan na, a bɛ faamuya, a bɛ nɔgɔya an bolo. Aw bɛɛ folen don, a k'an bɛɛ,再见.